Bienvenue sur l'STV, la voix et les mouvements du grand prêcheur danseur du Mali, du Nord El Fadil Cheikh Ali Badara Sangare. Ayaw bisimila ASTV jabarani sanfɛ, ale min ka baara bɛnnen bɛ an karamɔgɔ ka laseliw bilali la aw ɲɛkɔrɔ. Waalaikum salam taala wa barakat. Jean. Hum. Bi an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Ɔhɔ. Ka Ala waleɲuman dɔn. Tiɲɛ. Ka kisi ni nɛɛma ɲini Ala fɛ. Ɔhɔ. A k'o kɛ Ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam. Sali. A n'a soden sanumanw. Ɔhɔ. A n'a ka sahaba ɲumanw. Hum. Ani mɔgɔ ɲuman minnu tugura Ala kira la ni baara ɲuman ye. Ɔhɔ. Ala k'an fara o kan. Amin. Bi ni Ala sɔnna. Naam. An bɛ kɛmɛ gafo la. Ɔhɔ. An bɛ Falani. Tiɲɛ. Sanankɔrɔ. Siga t'a la an bɛ yan. An bɛ buguda la yan. Ɔhɔ. An balimakɛ n'an jɛɲɔgɔnkɛ. Hum. N'o ye Abu Sangare. Ɔhɔ. An nana an ɲɛ da a kan. Sangare. Ka n'an ɲɛ da an ba kan. Ɔhɔ. N'o y'an ba Ayisata ye. Hum. Siribe ka bɔ Duguni kɔrɔ. Ɔhɔ. Ka na dugawu kɛ ba ye. Ka dugawu ɲini a fɛ. Ɔhɔ. Ka na dugawu kɛ an dɔgɔninw n'an kɔrɔw ye. Hum. Ka dugawu ɲini u fɛ. Ɔhɔ. Ka dugawu k'an ka du la an'an ka buguda la. Hum. Mun ko sɔn samiyɛ bɛ se ka diya cogo di? Ɔhɔ. Bɛɛ bɛ se ka sabati cogo di? Tiɲɛ. An tɛ foyi ɲini diɲɛ na ni hɛrɛ tɛ. Walahi siga t'a la dɛ. O tuma an bɛ fɔlɔ ka Ala de fo. Ɔhɔ. Ka Ala barikada. Ala min sɔnna ka nin bɛɛ kɛ musokɔrɔba yɛrɛ ɲɛna. Ɔhɔ. Ni a kun ka di Ala ye. Hum. A denkɛ tun bɛna du kɔnɔ yan. Ɔhɔ. O b'a sɔrɔ ale tɛ yan. Ye walahi. Mais Ala fani seriyara ka hɛrɛ k'an ye. Ɔhɔ. Ka nin ko ninnu bɛɛ k'ale ɲɛna. Hum. O ye kunnaja ye. Ɔ belebelew don. Wa Ala fana ye hɛrɛ kɛ ba Kurutumu ye. Ɔhɔ. Ka nin ko ninnu k'olu ɲɛna. Siga t'a la. O fana bɛɛ ye kunnaja dɔ ye. Walahi. Ɔ bawa ninnu ni baba ninnu minnu tɛ yan bi. Ɔhɔ. Ayiwa olu fana ma fɛn k'ala la dɛ. Hum. Latigɛw de don. Walahi. O tuma ni Ala ye min latigɛ k'i b'o ye. Ɔhɔ. I b'o de ye. Siga t'a la dɛ. O tuma nin kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka musokɔrɔba fo. Ɔhɔ. K'a barikada. Walahi. Ka tila k'an bɛnna bɛɛ fo. Ɔhɔ. Ale kelen tɔgɔ la. Duguni kɔrɔ so bɛɛ. Ɔhɔ. Ka daminɛ dugu kɔnɔna na. Hum. Ka taa Falakungo. Ɔhɔ. Ka taa Ginimile la. Tiɲɛ. Ka taa Bɔgɔda la. Walahi. Ka taa buguda kun bɛɛ la. Ɔhɔ. Ka bɛɛ fo. An ka musokɔrɔba tɔgɔ la. Walahi. Balimaya ni sindiya. Hum. O nɔfɛ taama. Ɔhɔ. O juru tɛ an ba la. Ayi. Kungo si tɛna Duguni kɔrɔ. Ɔhɔ. K'a ka kɛnɛ. Yeah. N'a ma wuli k'i jɔ min na. Allahu akbar. Wa balima si ka kungo ti wuli. Ɔhɔ. N'a ma wuli k'i jɔ. Walahi. An yɛrɛ ka kungo si ti wuli. Ɔhɔ. K'a daminɛ ayiwa an kɛyɔrɔw la. Hum. Fo ka taa an yɛrɛ faso la. Ɔhɔ. Ni seba ye min na. F'a ka wuli k'i jɔ. Walahi siga t'a la O dɛ. la bi n'an fana wulila k'ale sɛgɛrɛ. Ɔhɔ. An ye an ka baarakɛta kɛ. Ɔ belebele. An bɛ musokɔrɔba fo. Walahi. K'a barikada. Ɔhɔ. K'a waleɲuman dɔn. Nin kɛnɛ kan yan. Ɔhɔ. O kɔfɛ an balimakɛ Abu. Hum. An bɛ Abu fo. Walahi. K'a kɔrɔw fo. Ɔhɔ. K'a dɔgɔninw fo. Tiɲɛ. Ka tila k'a denw fo. Ɔhɔ. Ka sigi bɛɛ lajɛlen fo. Ka min ɲini buguda fɛ. Ɔhɔ. O de ye wa tasimu Hum. bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ɔhɔ. Ala de ko kuranɛ kɔnɔ. Ee a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na. Ɔhɔ. Ee a kana fara. Tiɲɛ. Bɛnbaliya bɛ yɔrɔ min. Ɔhɔ. Ala tɛ yen. Ayi. Bɛnbaliya bɛ du min na. Ɔhɔ. O laban ye tomo ye. Walahi. Bɛnbaliya bɛ dugu min na. Ɔhɔ. O laban ye tomo ye. Siga t'a la dɛ. A ye to an ka bɛn. Hali n'an tɛ diinɛ kelen na. Hum. Hali n'an tɛ alako la. Ɔhɔ. Hali n'an tɛ kerecɛnya la. Hali n'an tɛ bolisɔn na. Ɔhɔ. An ka bɛn. Walahi. Ni mɔgɔw bɛnna. Hum. An tɔgɔ de ko mɔgɔw. Siga t'a la An bɛ dɛ. se ka mɔgɔya kɛ. Walahi. Nka ni bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Ɔhɔ. Ala tɛ yen. Ee abada. A ye to an ka bɛn sabati. Ɔhɔ. Wa bɛn tɛ sabati du si kɔnɔ. Hum. Fo dudenw ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ. Ɔhɔ. Ka ɲɛmɔgɔ bonya. Tiɲɛ. Kɔmɔgɔw k'u yɛrɛ dɔn kɔmɔgɔ ye. Walahi. Ɲɛmɔgɔ fana kana kow kɛ ko ne ye ɲɛmɔgɔ ye min mana n b'o kɛ. Ɔhɔ. N'an tora k'an kɔfilɛ ka ɲɔgɔn bonya. An bɛ wasa sɔrɔ. Siga t'a la. Wa an bangebaa min b'an bolo. Ɔhɔ. Ka barika ɲini o la ka dugawu ɲini o la. Hum. N'o kɛra don min a tɛ yen. Ɔhɔ. O barika de bɛ don an na. Ye An bɛ siga se ka t'a la diɲɛ mara. walahi. Mais n'a kɛra Ɔhɔ. min mana ɲɛ an b'o fɔ. Min mana ɲɛ an b'o kɛ. Ɔhɔ. Ko mɔgɔ ta tɛ n ye. Hum. Min mana ɲɛ an b'o kɛ. Ɔhɔ. Mɔgɔ tɛ se ka n kunbɛn. Mɔgɔ tɛ se k'i kunbɛn o bi. Walahi. N'o tɛ i bangena don min. Ɔhɔ. Mɔgɔ y'i kunbɛn. Tiɲɛ. Wa i bɛ segin don min Ala ma. Ɔhɔ. Mɔgɔ bɛ n'i kunbɛn. Walahi. Ɲɛnamaya yɛrɛ de ye mɔgɔ ka kunbɛn. Tiɲɛ. Wa kana ɲada. Ɔhɔ. Kana kafa. Walahi. Kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ kuma si. Ɔhɔ. Mɔgɔ b'i kunbɛn waati bɛɛ. Ɔhɔ belebele. O tuma nin kɛnɛ kan. Ɔhɔ. An bɛ buguda bɛɛ fo. O kɔfɛ Sanankɔrɔni. Ɔhɔ. Buguda kun bɛɛ. Hum. Ka taa se dugu kɔnɔna ma. Ɔhɔ. An bɛ bɛɛ fo yan. Walahi. K'a ɲini Ala fɛ buguda ninnu. Ɔhɔ. Ala k'u jidi. Amin. An bɛ min ɲini bugudalamɔgɔw fɛ. Ɔhɔ. U ka sabali. Siga t'a la dɛ. N'i y'a mɛn ko buguda. Ɔhɔ. Buguda kɔrɔ de ye ko cɛsiri. Buguda kɔrɔ ye ko mɔnɛ. Walahi. K'o de donna ne la. Ɔhɔ. Buguda kɔrɔ ye ko dimi donna n na. Tiɲɛ. Buguda kɔrɔ ye ko fadenw ye ne tɔɔrɔ. Ɔhɔ. Buguda kɔrɔ ye ko tɔɔrɔ bonyana. Ɔn. Ɲani bonyana. Ɔhɔ. Tɔɔrɔ bonyana. Degun bonyana. Ɔhɔ. Buguda kɔrɔ ye ko n bɛna mɔnɛ bɔ n na. Ɔn. Bon ni fadenw ye fadenya k'e la dugu kɔnɔ. Ɔhɔ. E bɔra dugu kɔnɔ e nana buguda la. Aw tilala ka na fadenya kɛ buguda la. Ɔn. O bɛ taa ɲɛfɛ. Ee abada. O tuma fadenya tɛ dugu jɔ. Abada. Juguya tɛ dugu jɔ. Ayi. Hasidiya tɛ dugu jɔ. Abada. Sinji tigɛ tɛ dugu jɔ. Ayi. Bɛɛ k'i janto sinji la. Ɔhɔ. Anw ni Abu ta a ye anw kanu Ala kama. Ɔhɔ K'a belebele. sɔrɔ a t'a dɔn ko balimaya yɛrɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Walahi. Mais balimaya direct de don. Ɔhɔ. N bɔra so n nana so o ye yan buguda de ye. Tiɲɛ. Buguda de ye. Siga t'a la dɛ. An baw ye kelen ye. Walahi. An bɔkolo ye kelen ye. An ye Ɔhɔ. joli kelen ye. O tuma o la balimaya taama don. Ɔhɔ. Sinjiya taama don. Siga t'a la dɛ. Bɛɛ farala silamɛya taama kan. Ɔhɔ. An ka nin taama in. Ɔn. Baraji da de don. Ɔhɔ. An ye silamɛya taama baraji sɔrɔ. Tiɲɛ. Ka mɔgɔya taama baraji sɔrɔ. Ɔhɔ. Ka sinjiya taama baraji sɔrɔ. Ɔhɔ belebele. Ala kira sɔlɔlahu alaihi wa sallam. Wali. A ko sinji gulon bɛ lawurusi la. Ɔhɔ. Mɔgɔ min y'a tigɛ Ala y'i tigɛ. Ɔhɔ Min y'a belebele. tugu Ala y'i tugu. Walahi. O tuma o la n'an bɔra an sigiyɔrɔ la. Ɔhɔ. Jango an yɛrɛ ye baara min kɛ bi. Ka moto boli ka bɔ fɔ Doyi la. Ɔhɔ. Bɔgɔ in na. Ɔn. Ka na fɔ yan. Ɔhɔ. Ka tila ka segin moto la fɔ Doyi la. Ɔn. Ani yɛrɛ y'o fɔ dɔw ye o ti da la o. Ee, Mais abada. balimaya nɔfɛ Ɔhɔ. an bɛ ko bɛɛ kɛ. Tiɲɛ. Sinjiya nɔfɛ Ɔhɔ. an bɛ ko bɛɛ kɛ. Walahi. Yɛrɛ dɔgɔya binifini Ɔhɔ. an b'o de ta o yɔrɔ la Siga t'a la. walasa an ka se ka wasa sɔrɔ. Walahi. Mais yɛrɛ bonya binifini n'i y'o ta balimaya la Ɔhɔ. i bɛ kɛ mɔgɔ yadalen ye. Tiɲɛ. Bon n'i yadara dɔrɔn Ala bɛ bɔ i nɔfɛ. Ɔhɔ, Ala bɔra i nɔfɛ i bolo bonya o bonya b'i la. Ɔhɔ. Foyi t'i la fu kɔ. Walahi O foyi. tuma an bɛ min ɲini buguda bɛɛ fɛ. Ɔhɔ. O ye an ka ɲɔgɔn minɛ. An ka yafa ɲɔgɔn ma k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ɔhɔ. Ba kelen b'an bolo. Ɔn. An k'o minɛ. Walahi. An k'o barika ɲini. Ɔhɔ. Don min a tɛ yen an bɛ diɲɛ mara. Siga t'a la. Mais n'an ye tulo kɛ Ɔhɔ. an b'a ye dɛ. Ee, siga t'a la. Dangaden ye fu de ye. Ɔhɔ belebele. O don. Dangaden ye fu ye. Walahi. Wa e bɛ min k'i ba ɲɛ. Ɔhɔ. E bɛ sara n'o de ye. Tiɲɛ. Ne bɛ min kɛ n da ɲɛ. Ɔhɔ. Ne bɛ sara n'o ye. Walahi. An fila bɛɛ bɛ ba la. Ɔhɔ. E bɛ min kɛ maa ɲɛ. Ɔhɔ. E bɛ sara n'o ye. Walahi. Ne yɛrɛ bɛ min kɛ maa la. Ɔhɔ. Ne bɛ sara n'o ye. Tiɲɛ. Bɛɛ k'i jija ka barika ɲini. Walahi. Ka kɛ dugaden ye. Ɔhɔ. Nin kɛnɛ kan an balimamuso an dɔgɔmuso Ɔn. an b'u bɛɛ fo Ɔhɔ. k'u bɛɛ barikada k'u ni balimaya ka dugawu k'u bɛɛ ye Ɔhɔ. hali bi n'u y'an ye min na Ɔhɔ. min tɛ u dɔgɔ ye Ɔn. u ka kuma an fɛ Walahi. n'an fana y'u ye min na Ɔhɔ. min t'a kɛcogo ye an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ Siga t'a la dɛ. fini mana nɔgɔ Ɔhɔ. a bɛ ko k'a da kɛnɛ ma Walahi. n'o ye fini kumaba ye mais fini jukɔrɔta n'o nɔgɔra Ɔhɔ. i bɛ hakɛ to o bɛ taa ko ɲɛgɛn kɔnɔ Tiɲɛ. an ka ko ye fini jukɔrɔ ko de ye Walahi. balimaya ko don sindi ko don Ɔhɔ. n'an bɛ ɲɔgɔn bilasira an b'o kɛ ji jukɔrɔ Tiɲɛ. nka n'an bɛ kuma bɛɛ jɛ kuma la Ɔhɔ. o kɛnɛ ka kuma ye Ɔhɔ belebele o o tuma don. an bɛ dugawu kɛ buguda ye Walahi. ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye Ɔhɔ. o kɔfɛ dugukɔnɔmɔgɔw minnu nana an bilasira Banna ka délégation Ɔhɔ. an bɛ dugawu k'u ye Walahi. Sitafa an b'a fo yan Ɔn. ka dugawu k'u ye Ɔhɔ. ani jɛɲɔgɔn bɛɛ Walahi. Mamadu Sangare Ɔhɔ. ka fara an denkɛ Jaginɛ an b'u bɛɛ fo nin kɛnɛ kan Walahi. an nisɔndiyara ni bɛɛ ka baara ye Ɔhɔ. an balimamuso n'o ye Tata ye Ɔn. an b'a fana fo Walahi. ka bɛɛ ni bɛɛ lajɛlen fo Ɔhɔ. ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye ka dugawu kɛ sigi bɛɛ ye Ɔhɔ. a bɛ ŋɛnɛ siri an bɛna kuma Ala fɛ Ɔn. ka dugawu kɛ mun kosɔn an ka du ka se ka kisi Ɔhɔ. buguda ka se ka kisi Walahi. bɛɛ ka se ka sabati Ɔhɔ. bɛɛ ka ŋaniya siri se si t'a ɲini Ala wele tɛ Walahi. an bɛna Ala de wele Sangare. Ala ka dugawu ninnu minɛ. Amin. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره وإياكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حارس عليكم المؤمنون رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه رب العرش العظيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ala ka ne la mɔgɔ lajalen min la Ala ka barika de yɔrɔ Ala ni kira kanu kosɔn. Ala ka dugawu minɛ. Amin. Ka yafa ma ka to deniya ye i dɔgɔnin dɔ muso filɛ nin a filɛ kabi ni surɔ a bɛ ka kangari a bɛ ka barika ta musokɔrɔba ye k'a ta ne ye a tɛ ka taa aw ye ɔ i ka dugawu k'an ye walasa hakilina ɲuman ka se ka d'a ma a sigilen filɛ i kɔrɔ ye n'a fana ma diya n ye hakɛ ɲini fana b'o kan awɔ. Komi n dɔgɔmuso bɔra ka kɔrɔfɔ min fɔ an tɛ foyi ɲini diɲɛ na bɛɛ kɔ alimata kɛlɛ tɛ foyi kɛ sabali n'u ma fɛn min sɔrɔ foyi tɛ. A ye min fɔ a ma so ci kan fɔ a ye sojɔkan de fɔ ale b'a dɔn n'ale ne bɔra yan ale tɛ se ka nin fɔ k'a bɛ s'a futinɛ kɔrɔ o la min bɛ s'a futinɛ kɔrɔ a b'a fɔ o ɲɛna yan pour que a futinɛ ka da faga o fɛ yan o tuma an bɛ min ɲini fɛ i ka sabali fɛn o fɛn bɛ yen karamɔgɔ ale kama o bɛɛ to yen i ka yafa o la an ka mɔgɔya kɛcogo ɲuman kɛ i ka yafa ɲini a fɛ i ka bonya b'o kɔnɔ n b'o o de ɲini i fɛ ala yɛrɛ ɲɛ ni balimaya kama ala sago sago. A tɛ kɛ n'o da kɛlɛ ba komi ne k'e n da la min kɛ ale b'a kuma fɔ surɔ. E denkɛ da la. Ayi kɛ. Ka barika ta cɛw ɲɛ ne dege tɛ o la ɔ ale a kɛlɛ ne sɔrɔ n tɛ ne yɛrɛ ka barika ta mɔgɔ bɛɛ ɲɛ ɔ mɛ ka barika ta cɛw ɲɛ ne dege tɛ o la n tɛ foyi tɛ ne na cɛ. Baasi tɛ ɔ sisan i b'i dege barika ta la cɛw ɲɛ barika yɛrɛ man kan ka taa dafɛsi ye fɔ cɛ. Baasi tɛ. Cɛ ani cɛ baw barika ta yɔrɔ de filɛ nin ye musow ta ye ani ɲɔgɔn cɛ foli ye n'o tɛ barika kɔrɔ ye min ye ko i ye fɛn min sɛnɛ k'a di ne ma ko n k'a tobi n y'a tobi a mɔnen n y'a dun fara o tuma i ni ce o tuma min yɛrɛ ye sɛnɛkɛbaa ye n'o ma se fo n'i ko k'i dege dɔ la ɔ an b'i minɛ o cogo la nka an bɛ min ɲini fɛ k'i dege o la bi kɔfɛ o dege i y'a faamu wala. Ala ka sabali d'a ma ala kira bonya kama sallallahu alaihi wa sallam. Aa nisɔndiyara.